An bɛ décembre kalo tile 18 san 2022 aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa production ani Ondo télé jabarani sanfɛ ani bɔlɔlɔsiraw sanfɛlaw la aw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka kunnafoni di kɛnɛ kan. An ka kunnafoni kunfɔlɔ an bɛ o daminɛ ni an ka wasabulon o ɲɛmɔgɔba ye ni o ye Maliki Jaw ye CNT la. Décembre kalo tile 14 tɛmɛni san 2022 a ye Burkina wasabulon o ɲɛmɔgɔba ni o ye Dr Ousmane Bokuma ka o bisimila an ka jamana kɔnɔ. O ye wagati 72 ɲɔgɔnna de kɛ an ka jamana na. A ka ninalen tun bɛ ka boli fɛn min kan o ye Mali ale ni Burkina faso olu ka jɛɲɔgɔnya tɔ bɛ se ka sinsin cogo min.